N'o de fɔ n ko ala kana si kɛ yeko fila ye. Foyi man jugu diɲɛ kɔnɔ yeko fila. Mɔgɔw k'i ye sanfɛ. N'a cɛ i bɛ laban tuma min na, o b'a sɔrɔ i bɛ duguma. Mɔgɔw bɛ ka tɔgɔma i sanfɛ. Mali ka révolution bɛ ka se niveau min na, an ka révolution bɛ ɲini ka kɛ yeko fila ye. Ne bɛ ka bɔlɔlɔ sanfɛla lajɛ. Mɔgɔ minnu kunkolo kan k'u tɛ Mali fɛ, ja olu bɛ Mali fɛ. Olu bɛ k'a fɔ ko ko Tumuriya, ko an ka jamana kɔnɔ, ko politiciens bɛ bɔ ka u da sago fɔ an ka jamana kɔnɔ. Ne bɛna mun fɔ Mali politiciens ɲɛna? Parce que aw a b'aw kɔnɔ ko aw wolola, ko an tɔw fɔnɔla. Ne bɛna aw ɲininka o. Anw minnu ye civil ye o, n'anw tɛ politiciens ye o, an ye bɔli min kɛ walasa Buwa ka bɔ fanga la, donc aw bɛ place jumɛn de di anw ma? A y'anw ye kɛnɛma o, a y'anw da ye fanga ko la, a y'an ye ka wari sɔrɔ Mali kɔnɔ, an de bɛ ka wari don Mali kɔnɔ, an de faw bɛ ka sa. Il est 40 degrés, 42 degrés Celsius au Mali à l'heure actuelle. Adamadenw bɛ funteni na, o bɛ ka kɛ jamana kanu kama. Aw si tɛ funteni na, aw bɛɛ y'aw da aw ta sɔrɔ Mali la. Aw wulila ka Musa Tarawele bɔ fanga la bɛɛ ɲɛna. En 1991, a ye Musa bɔ fanga la. A ye mun de kɛ diɲɛ kɔnɔ depuis Musa bɔra Mali kɔnɔ, depuis Musa sara don min na, mun de kɛra Mali kɔnɔ? Foyi ma kɛ Mali kɔnɔ. Musa Tarawele ɲama bɔra aw la. A ko k'aw t'aw ka mɔgɔba dɔn. Depuis Musa sara fo bi, a y'a ko ba kosɔn, a y'a fɔ ɲɛna a ye fɛn kelen min kɛ Mali kɔnɔ. A ma kɛ Mali kɔnɔ. Aw tɛ maloya, aw tɛ tasi, foyi t'aw tɔɔrɔ. Aw tigɛlen don anw jamanadenw na. Donc trop c'est trop. Donc on demande à la justice malienne de jouer leur rôle. On demande à la justice malienne de jouer leur rôle. On demande au président de la République du Mali de jouer son rôle, ce qui est Assimi Goïta. Donc, parce que problème bɛ mun na, Mali ko bɛ ka se niveau dɔ ma, anw bɛ sɔn ka an dabɔ vidéo kɛ la. Parce que maa minnu bɛ yen ni faden sagow don, olu bɛ bɔ ka mankan fɔ an ka jamana ma, olu bɛ to kɛnɛ ma. Maa minnu bɛ yen ni faden sagow don, olu bɛ bɔ k'an ka minisiri dɔgɔya, foyi tɛ bɔ o la. Maa minnu bɛ yen ni faden sagow don, olu bɛ ka jamana bɛɛ bila en garde, foyi tɛ bɔ o la. Mais ni maa ma bɔra ka Assimi Goïta supporter, o bɛɛ laban ye kaso ye. O bɛɛ laban ye kaso ye. An dun musow b'an bolo, denw b'an bolo. Donc Mali ko tɔ kɛra mun de ye? N'i ye président supporter, i bɛ taa kaso la. Mais ni président ɲininkara, ale bɛ fɔ k'ale da t'a la. Masa min ye Ala ye, n'i tɛ ka président supporter, foyi t'i sɔrɔ. Mali politiciens y'o ye. En même temps, Mali vidéomani ninnu fana bɛ yen. N'olu bɛ ka n'olu tɛ ka n'i tɛ ka président supporter, foyi t'i sɔrɔ. E m'a dɔn a ko kɛra maloya ye. E m'a dɔn a ko kɛra maloya ye. À cause de quoi? Ni bɛɛ ye politique ka baara de ye. À cause des politiciens. Parce que a bɛ komi Mali politiciens de kɛlen bɛ ka Mali justice, olu de b'a contrôler. Donc n'i bɔra ka tiɲɛ fɔ, i bɛ kɛ joli mango ye. N'i bɔra ka tiɲɛ fɔ, e laban ye kaso ye. An k'an ka jamana kɛ yeko fila jamana ye. Jamana min ni bɛɛ jigi dalen b'a kan. N'a fɔra ko nin y'anw labanko ye. E ni Ala na kira cɛ. Ni Mali politicien bɛ maloya, e bɛ sɔn k'i bɔ k'i jɔ an ka jamana kɔnɔ k'i bɛ bɔ ka kuma. E ni Ala na kira cɛ, ni dusu bɛ Mali parti politique kɔnɔ, e bɛ sɔn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ après tous ces martyrs. E ni Ala na kira cɛ, n'aw bɛ maloya, aw bɛ sɔn ka bɔ ka kuma an ka jamana kɔnɔna la. Aw bɛ sɔn ka kuma ka bɔ ka kuma an ka jamana kɔnɔna la. Masa min Ala ye, ɲɛ b'a la Kaou Djim, Moussa Mara, han, Tiéman, Tiéman Hubert, Amadou Goïta, Amadou Kouyaté, Amadou Koïta, Keïta, Maïga. Ninnu bɛ bɔ k'a fɔ k'u b'anw tɔɔrɔ an ka jamana kɔnɔna la. E m'a dɔn ni ninnu bɛ maloya, ninnu kan ka maloya ka bɔ ka kuma an ka jamana kɔnɔna la. E m'a dɔn ni ninnu bɛ, ni ninnu bɛ, ni ninnu bɛ, ninnu bɛ, ni ninnu b'an ka président bonya, ni ninnu ɲɛ bɛ, e Ala na kira, n tɛ fɛ kuma kan dun. E ni Ala na kira cɛ, Assimi tɛ ka mɔnɛ don anw na nin heure in na. Mɔgɔw ka sa, e kana kɛ président ye. Mɔgɔw ka bɔ kɛnɛma, e kana kɛ président ye. E ye sifinnaka ye, ne Dante ye sifinnaka ye. Ne sigilen bɛ Amérique yan, ne de dusukun bɛ ɲini ka kari n kɔnɔ. E bɛ Mali la, anw bɛ ka tile kun walasa e ka taga n'anw ye. Anw bɛ ka nini, e sigilen ɲɛna foyi tɛ bɔ a la. Ni mɔgɔw bɔra ka kuma ko non k'e bɛ to justice kɔ. Nous sommes en révolution. N'i bɛ to justice kɔ, donc mɔgɔ minnu bɛ ka bɔ ka Choguel neni, a fɔ k'olu fana ka taa kaso la kɛ. O la on va voir k'i bɛ to justice kɔ, n'i tɛ justice kɔ. N'i bɛ to justice kɔ, mɔgɔ minnu bɛ ka bɔ k'an ka jamana dɔgɔya, k'e dɔgɔya, N'o ye Mali parti politicien ye k'an ka jamana yira galama na. Ok, a fɔ ko justice k'u minɛ kɛ. Maliyɛndenw bɛ ka sɛgɛn, an ɲaninen don, an kelen bɛ k'an jigi kɛ Ala ye k'an jigi k'i ye. Mais sɛbɛ yɛrɛ la, il est temps que an k'a dɔn k'a fɔ an bɛ taga min. Quelle est la direction? Quelle est la feuille de route de notre pays? C'est tout ce qu'on demande. An mago tɛ wari la, an mago tɛ sanu na, an mago tɛ courant na, an mago tɛ foyi la. On veut seulement savoir, an bɛna taga min, c'est quoi le Mali? Quels sont les chemins de route de notre pays? C'est tout ce qu'on demande. An bɛɛ b'i kɔ. Mais masa min ye Ala ye, an minnu bɛ kuma ka maliyɛndenw na jasigi, n'an kumana an bɛ taa kaso la, n'an ma kuma maliyɛndenw bɛ dusu bɛ kasi. Masa min ye Ala ye, minnu bɛ bɔ ka jamana buruja, foyi tɛ k'olu la. E ni Ala na kira cɛ ni Mali parti politicien bɛ maliyɛnden bonya. E Assimi Goïta, ninnu ye lagosi min da e kan, ninnu ye tɔgɔcɛn min da e kan, ninnu ye wɔyibali min da e kan, e ni Ala na kira cɛ ni ninnu ɲɛ bɛ ka si e kunkolo la k'e ka masakɛya segin ma, e ni Ala na kira cɛ ninnu bɛ se ka bɔ ka kuma Mali kɔnɔna la. Non, vraiment, Mali ko in sera niveau dɔ ma, il faut qu'an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye. Il faut que Mali parti politique bɛɛ ka déçu au bout de 24 heures. Ne ni maliyɛndenw bɛ kuma la. Mali bɛɛ de futininen don. Tout le Mali est sur leur nerf, Assimi Goïta. Jamana bɛɛ b'a nerf de kan. Dɔwɛrɛ tɛ dɛ, parce que mɔgɔw t'a dɔn c'est quoi juste. Mali ko bɛ niveau min na, mɔgɔ si tɛ k'a faamuya. Nul ne comprend. Et donc fɛn dun ma jugu diɲɛ kɔnɔ, jamanadenw confisé kɔ. C'est l'armée le plus dangereux du monde. Donc on veut que i ka Mali parti politique, i k'a bɛɛ déçu. Le plus bref délai. A bɛɛ ka ci. I ka denmisɛnninw gɛrɛla palais kɔnɔ. Anw bɛ yan, an yalala. I y'a faamu, an si ka kɔrɔ n'i ta ye. An ye jama ɲɛmɔgɔya daminɛ i ɲɛ, mais e de ye masakɛ ye. An bɛ fɛ k'an da don an ka jamana jɔ la k'i dɛmɛ. An ka feuille de route ta, an ka keleya Burkina ni Niger kana taa k'an to. On n'a pas besoin de voir qui science. An mago tɛ science la, an mago tɛ savant la. Il est temps que cɛkɔrɔba minnu bɛ y'i kɔrɔ palais kɔnɔ, o n'an ka bolidaw la, u bɛɛ ka taga foro kɔnɔ. Mali mago bɛ sɛnɛ de la. Il est temps que la jeunesse malienne dirige le Mali. Notre pouvoir doit être notre réflexion. An ka fanga ka kɛ an réflexion ye. N'o e yɛrɛ ne ɲɔgɔnnaw ye, o n'a ɲɔgɔnna tɔw. Ne kan tɛ kɔfilajɛgɛw ma dɛ. Ne kan tɛ minnu b'a fɔ ko co bi, u b'a fɔ ko ca. Ne kan t'olu ma. Voilà. Ne kan tɛ maa minnu bɛ bɔ ka Sogɛli Kokala Mayiga dɔgɔya, ne kan t'olu ma. Ne kan tɛ mɔgɔ minnu bɛ bɔ ka kɛ burujali jamana kɔnɔ ka faamaw dɔgɔya, ne kan t'olu ma. Ne kan tɛ minnu bɛ bɔ ka mɔgɔninfinw accuser u kunfɛ dans le vide, ne kan t'o ma. Ne kan bɛ adamaden kulukutuw de ma. Les gens qui ont le sens de compréhension et l'art de l'émotion, l'intelligence. C'est des patriotes que moi je demande. Mais il est temps que on se dise la vérité. Le fait que Mali parti politicien me bon, après 3 ans de sacrifice dans notre pays, après tous ces morts de nos soldats, après tous ces civils qui ont perdu leur vie, tous ces mamans, tous ces sacrifices, 7 mois d'embargo, vraiment c'est l'insulte à toutes les Maliens. Après 1991, les partis politiques n'ont plus droit à la parole dans notre pays. Ils n'ont pas droit à la parole. Depuis Moussa Sarafou, il m'a dit Malikono. Beba Karama. C'est quel mec qui a créé non Sogeli, Massami Alain au dernier temps, au bon Fano Bato Faera. Donc il est temps qu'on se dise la vérité. Et il y a un Kaoudi me boque Ida Douanga Jamana Kola, après d'avoir servi le Mali en 4e vice-président. Il n'a pas Dangame Mamiko, 4e vice-président du Mali. 4e personnalité de notre pays. Amafa, et Maseko Nyarabo, et Mseka Moune Nyarabo, c'est ça. Moussa Mara, l'ancien premier ministre du Mali. Momi Kousseka, c'est à la quête de Jamana Kidal Konala, Kemini Dalo Jamana Kola. Tchema Hubert, l'ancien ministre de défense du Mali. Hein? A fait la boule, frère, a Jamana Bla. Comment un défense peut quitter son pays? Avec tous ces secrets d'information qu'il a, qu'il retient. Il est temps que Assimi Goïta donga fo ko fanga ko an denmisɛnninw de ta don. Il est temps k'a donga fo ko kɔɲɔmuso kelen cɛ ɲɛ t'a la. Il faut que Assimi Goïta donga fo parce que ne tɛna don baro min na yan. Maliyɛnw ne ɲɛ b'aw la aw bɛ kule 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 bɔ la bɔlɔlɔ sanfɛ ne n'aw tɛ baro kelen kɛ yan. Ne ɲɛ tɛ mɔgɔ si la ni Assimi Goïta tɛ. Voilà, ne tɛ aw ka ta fantôme créer baro kɔnɔna la ko f'a ka kow ta ka da mɔgɔ wɛrɛ kun. Assimi de Mali président ye. Ne dalen bɛ Assimi na. Ne ma tigɛ Assimi Goïta la. Moi je crois qu'il est temps qu'il s'assume. Voilà. Voilà, donc n'ale tɛ k'i assumer ko mɔgɔ duuru de coup d'état kɛ a ka mɔgɔ dɔw yira mɔgɔ min bɛ se k'i assumer o la an b'a dɔn kan ka taga yɔrɔ min na. Mais il est temps qu'an ka bɔ nin kɔnɔna la ni ko kɛra ko mana kɛ cogo cogo ko f'an ka mɔgɔ dɔ ɲini mɔgɔ duuru la k'a turu ta ka da o kun. Ne t'o baro la, ne t'o baro la, ne t'o baro la. Ne bɛ n ka du kɔnɔ Amérique, e ɲɛ bɛ fleur min na yan, ne de y'a turu. Voilà, mɔgɔ si m'a turu. Ne ni fleur in sara, ne de nɔ don. Donc c'est comme ça un leader doit se poser la question. Donc on a fait Mali nga jɔ, il est temps qu'an ka fara mana ka fɔ ma, an ka fara ka fantôme ka féticheurs créer an ka débat kɔnɔna la. N'o tɛ dɔwɛrɛ ye ka essayer ka cible créer jagoya. E m'a ye, i m'a mɛn, i ma k'a kɔnɔ, a ma k'i ɲɛna, i président bonya. Donc il est temps que an k'a jira k'a fɔ, a k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu filɛ ka bɔli min kɛ kunun an ka jamana kɔnɔ, c'est l'insulte à 22 millions de la population malienne. Et adamaden 5% des partis politiques olu bɔ k'an ka jamana dɔgɔya. Après tous ces morts, tous ces sacrifices, an bɛ taa komi, an bɛ taa jami ka jamana yɛrɛ kɛ i n'a fɔ ko jamanaden bɛɛ dabalilen don. O tuma mun de bɛ yen? Non, on veut savoir quels sont les feuilles de route pour notre avenir. An bɛna mun de kɛ? An bɛ taga min? Mali ko yɛrɛ ye mun de ye? An bɛ fɛ k'a dɔn, an bɛ diaspora, an tɛ fɛ k'an si kɛ tunga la. Moussa Mara, l'ancien ministre du Mali, le bilan médiocre. Il n'a pas même pas fait une année avant les Sangalenga fanga la, parce qu'il était médiocre. Kaoudjim, combien de mois dans le CNT, il était médiocre. Qu'est-ce qui s'est passé? Il a été renvoyé. Tiéman Hubert, dilapider notre pays. Quand voilà, voilà lui chez le voisin. Ama sigi ni kuma ɲɛfɔ la yan. Don o don an b'an sigi histoire ɲɛfɔ la i n'a fɔ ko k'a ma k'an ɲɛna. Dɔ ka n ka cɛ ka dɔ ka sugunɛ kɛ ka sugunɛ kɛ bama ka bɔ la k'i kin. Il faut que an ka kuma tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna. Tuma dɔ la i tɛ se ka bɔ ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ. Tellement que i tɛ fɛ ka, mais non, il est temps qu'on se fasse la, on te dit la vérité. On veut savoir les faits de route de notre pays. Amadou Goïta. Amadou Goïta. Amadou Goïta ma IBK servi en bɛɛ ɲɛna yan. Amadou Goïta ma kɛ mouvement démocratique la en 1991 yan. Jamana ma mun de di Amadou Goïta ma? O tuma Amadou Goïta ka fisa ni ne Dante yan. A ka fisa ni e min bɛ ka ne lajɛ yan. O tuma Mali ye dɔ de fa ta ye ou dɔ de ba ta don, an tɔw bɔra sankolo la ka cun wa? Est-ce que Amadou Goïta ma Mali servi? A y'a servi. Hali an bɛ kuma la heure min na, u bɛ CNT kɔnɔna la. Voilà des hommes incapables. U tɛ maloya foyi t'u tɔɔrɔ. E ni Ala na kira cɛ, e Adema, e bɛ CNT kɔnɔna la. Han? Aw kɛ ni parti fɛn bɔra, aw bɛ CNT kɔnɔna la. Aw ma dusu ka démissionner. K'a fɔ ko transition banna. Ka sɔrɔ ka bɔ ka taga discours kalan, an ma se k'o kɛ. Non, non, non. A y'aw to baara kɔnɔna la. Aw sarala oro nankɔrɔ Mali kɔnɔna la bɛɛ ɲɛna. Aw saralen kɔfɛ, a b'aw sara wari minɛ k'a ta k'a bila poche kɔnɔ. An ka taxe n'an ka impôt ka tila ka taga aw jɔ bɛɛ ɲɛna ko aw bɛna discours kɛ ko fanga banna. Fanga banna, aw sarala. Hali satanɛ tigɛlen don aw la. Mais aw tigɛlen tɛ, aw anw nɔ tɛ. Aw Asimi de bɛ k'a to nin bɛ ka kɛ anw na. San saba an bɛ k'an sacrifice an ka jamana ye. I n'a fɔ k'an ma taa école la. I n'a fɔ ko an ɲɛ cilen don. I n'a fɔ k'an tɛ foyi kalama an ka jamana kɔnɔ. Mali parti politicien mun minnu jɔ b'o kan anw na. Diɲɛ bɛ ka taa ka anw dan, anw bɛ faden sagoya la. Diɲɛ bɛ ka taa ka anw dan, diɲɛ kelen bɛ k'i dusu da anw kan, i ni da anw kan, an bɛ ka kɛ yeko fila ye. Il faut qu'an ka bɔ nin kɔnɔna la, il est temps qu'on se dise la vérité. Tereta, monsieur Tereta, 70 ans, a ka ca ni san 70 ye. Tabarikala, e ni Ala na kira cɛ, monsieur Tereta man ka kɛ nin na. Yɔrɔ min na Tereta bɛ bɔ k'i jɔ k'a b'a fɔ anw ka président ɲɛna k'o ka bɔ fanga la, k'o ka taga élection na. E ma dɔn, molobala kɛnɛ serilen. E ma dɔn jamana ko in sera niveau dɔ ma, an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna. 70 ans, 30 years, older than Assimi. Tereta ka kɔrɔ ni Assimi ye san 30, o de b'a ni Assimi cɛ. San 30 de b'a ni Assimi cɛ ci la. O bɛ bɔ yɔrɔ min na k'i jɔ Mali kɔnɔ ko président ka bɔ fanga la, e ma dɔn o tigɛ kɛra anw denmisɛnninw na. Maliyɛn musow, Mali denmisɛnninw, Mali cɛkɔrɔbaw, ni ne tiɲɛ ye. Mali kɔnɔbagaw, ni ne tiɲɛ ye. Ne bɛ Asarafa Sarafa wele a ka duwawu kɛ, ka Segukaw wele u ka duwawu kɛ. Ala k'a to an k'a dɔn an bɛ ka taga yɔrɔ min na. Sinon dɔ kɛra an sigilen bɛ Amérique yan, an funteni de sigilen bɛ yan. Assimi y'a fɔ anw ɲɛna ko si nous échoue, c'est la jeunesse malienne qui a échoué. Où est la jeunesse malienne? Où est la jeunesse malienne? On a commencé à mettre la jeunesse malienne en prison devant Assimi. Tout le monde est démoralisé. Et un vieux de 70 ans, il sort et dit le président de la République de quitter au pouvoir. On retient à Tobegalo. Donc il est temps qu'on se comprend. Parce que c'est vrai là, Mali c'est on ne peut pas regarder notre pays comme ça. Notre pays ne peut pas aller dans le déclin. On dirait qu'il n'y a pas des hommes incapables dans le pays. On ne peut pas assister. On a besoin de la jeunesse malienne autour de vous, la jeunesse patriote. Nous ne sommes pas incapables. Les Maliens ne sont pas des hommes moitiés. Ante foirier, ante farinsagoye. Rien ne marche au pays. Mounela, politique. Warte moroku, moroteka sarakanya. Ça ne va pas du tout. Kurante moro bolo, yafamu. Moro beka ni bemunyu. Parce qu'en kele beka ndigida eka. Kan ndigida malen dimsanuka. Mais ebetera anfa flonke ki kora la kuri, ikrefala la kuri kote conseiller. Nous ne faisons conseil de Melidema. Après 91, dis-moi le bilan du Mali après Moussa Traoré, le paix à son âme. A fond, même marque. Dis-moi le bilan du Mali après Moussa Salé. Alou Diallo Tari Djorona en 2018. Ko sera min dara ka bɔ Bamako ka taga Gao ko Moussa Traoré Mouda. Des hommes détachés sont involvés. Allez pays où dans Mali parti politique là. Allez pays où dans Mali ko là. Otma danga de ba quoi. C'est ce qu'il s'agit. Donc il est temps que les gens s'arrêtent. Katoka et parmi les 5 colonels, Kamoro Tako ciblé, Kabo Karama Dindo et Motas formé. C'est pas comme ça les grands hommes s'expriment. Il faut qu'on a là. C'est Assimi Goïta qui est le président du Mali. C'est lui qui moi je m'adresse avec dans le respect. Parce que tant que c'est très facile de dire que le président est président, ni ko. Mais c'est très facile de dire que ni ko président. Non, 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 on ne peut pas faire ça. Quoi. Un islam de an bɔra dubaw de kɔrɔ, an ye dɛmɛmaw de ye, an bɔra halalaw de la, an ba ye cɛlasigi de mun ye an faw ye, a tɛ kɛ ten so kɔnɔ, a tɛ kɛ ten an ka du kɔnɔ, an ma bɔ o du sugu kɔnɔ, an ka tiɲɛ fɔ, tiɲɛ de bɛ laban. Donc on est derrière notre président, mais on veut qu'il s'assume. Il doit s'assumer, on est derrière lui. Voilà ces gens. Mɔgɔ mun y'an ka jamana ci, Kaou Djim ma IBK supporter yan. Kaou Djim a supporté Ibrahim Boubacar Keïta 100%. Kaou Djim a gagné très bien sa vie au temps de IBK. Amakia. Kaou Djim ne coûtait qu'à Assimi, commentaire qui est un parce qu'il est temps qu'on se dise la vérité. Moi, je commence vraiment à avoir assez dans ce truc. Parce que quand je suis là, on se dit non, on me k'an si kɛ kalan ni ko ɲini ni kodɔn na ka tila ka na sigi an ka jamana kɔnɔ, an ka jamana bɛ ka ci an sigilen ɲɛna, jamana mɔgɔ bɛ ka jamana bɛ ka k'i b'a ko batɛmɛ sira an sigilen ɲɛna, bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ kɛ i n'a fɔ comme si mɔgɔw hakili de u sen tɛ wɛrɛ kɔnɔna la. On peut pas continuer comme ça. On doit dire la vérité dans le respect à notre président. Ale n'an ka président ye, an b'ale de kɔ, an t'an bolo ɲɛsin mɔgɔ si ma. Ale de don, a y'a lamɛn. Ala. Fara ka mun fara so namaratɔ sonyɛlikɛlaw k'u dabɔ jamana mara la. O so n'o namaratɔw tɛ dɔwɛrɛ ye. Vous avez peur de le dire, c'est les politiciens de 91. C'est les voleurs politiques. C'est les crocodiles. C'est eux qui ont plongé le pays. En bas les politiciens de 91. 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 Vive Assimi, vive la République. En bas les politiciens de 91. En bas les politiciens de 91 et leurs alliés. C'est ça la vérité. C'est la rupture politique. Donc, on me mine. Donc, ne ni fɔ, ne ni fɔ. Yomal kiyama tɛ diya dɛ maliyɛnw, parce que aw tɛ sɔn tiɲɛ fɔ de ma. Aw de bɛ ka fanga in gɛlɛya Asimi bolo, aw bɛɛ b'a la. Aw bɛɛ b'a la. Parce que hadamaden, n'i ma tiɲɛ fɔ i ɲin ɲɛna, walahi a b'a jugu sara ka tiɲɛ fɔ a ɲɛna. Kaou Djim bɛ nin fɔ don min na, a ye mun de fɔ? Ko à bas les mouvements patriotiques de 1991, ne de y'a fɔ. Est-ce que c'est pas le mouvement patriotique de 1991 qui était au dehors hier? C'est pas le mouvement patriotique de 91 qui était au dehors? Mali ci ka Musa bɔ fanga la, olu de tun tɛ kɛnɛma. Munna Asimi ma ci? Parce que anw tɛ ka tiɲɛ fɔ Asimi ɲɛna, o de la a ma ci. Mɔgɔ minnu bɛ ka Asimi dɛmɛ fanga la, u tɛ ka taa kaso la. Munna u bɛ taa kaso la a ɲɛna, u tɛ k'a dɛmɛ? E depuis Ala ye diɲɛ dan, e ye jɔn ye k'i dɛmɛbaga don kaso la? A bɛ ka kɛ mun de la? Parce que an tɛ ka bɔ ka tiɲɛ fɔ. Mali bɛ se ka jɔ cogo jumɛn? Fɛn min mɔgɔ minnu ye jamana ci, olu bɛ se ka jamana jɔ cogo jumɛn? Dis-moi les gens qui sont autour de Assimi, je te jure sur le Coran, 80% c'est le mouvement patriotique de 1991. Donc mun de don? An bɛ jamana jɔ wa ou an t'a jɔ de? Ou an bɛ kulonkɛ de la yan? Mun de don? On veut seulement savoir c'est quoi juste. Il faut pas que nin ka répéter an ka jamana kɔnɔ tuguni. On abat les partis politiciens. Et c'est à cause d'Assimi Goïta ils existent. Ale de kama u bɛ yen. Sinon le message était donné depuis au début du coup d'État. Ah là mais tuguni, faut écouter. Parce que baba yɛrɛ ko komi aw bɛ ɲinɛ de, mɔgɔ si tɛ ɲinɛ yan. Mɔgɔ si. Dans les ko ka a fara ka mun fara sonw namaratɔw sonyɛnikɛlaw k'u dabɔ jamana mara la. O son n'o namaratɔw tɛ dɔwɛrɛ ye. Vous avez peur de le dire, c'est les politiciens de 91. C'est les voleurs politiques. C'est les crocodiles. C'est eux qui ont plongé le pays. À part les politiciens de 91. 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 Vive Assimi, vive la République. Comment tout le monde peut dire vive à une seule personne? Et on est là, lundi, le 1er 2024. Donc c'est qui? Et quand j'entends les Maliens, certains Maliens incompétents, essayer d'accuser tout le monde, sauf le président de la République. Mais c'est d'être malhonnête. Moi, Dante, je ne joue pas la malhonnêteté. Je ne suis pas dans ce combat. Assimi, allez le Mali président. C'était Mali président, Moussa Mali président, Assimi Mali président. Donc, à kana mɔgɔ colonel nani, a tɔgɔ kana bɔ aw si da kɔnɔ. O ye fugariya kan fɔ de ye, o ye kafiriya jugu de ye. O ye kafiriw sɔn de, ne tɛ kafiri ye. Wa hali ni Assimi tɛ fanga la bi, ni mɔgɔ min b'a nɔ la, ni nin kelen bɛ ka kɛ, n b'o tigi de tɔgɔ fɔ. Donc, an Maliyɛnw nɔ bɛ jamana tagaɲɛbaliya la. Voilà pourquoi Ibrahim bɛ k'an datugu n'an cu an kɔnɔ. Voilà pourquoi Tchani bɛ k'an datugu n'an cu an kɔnɔ. Donc il est temps qu'on dise la vérité à Assimi Goïta et de lui rappeler. A tɛ se ka bɔ ka discours kalan k'i kanto ma ko n'ale échouera, ko Mali denmisɛnninw de échouera. Kuma fɔra a ɲɛna n'an tɛ ɲini ka an nɛn bɔ k'an da. O tuma mun de don? Donc ni Assimi sɛgɛnna, kɛlɛ tɛ o, wɔyɔ tɛ o, a k'a fɔ an ɲɛna dɔrɔn. Vraiment, c'est pas grave, on continue avec quelqu'un d'autre qui peut vraiment, mun b'an kumakan lamɛn, mun b'a to an tɛ nɛni, an fa n'an ba tɛ nɛni an sigilen ɲɛna. Mali parti politicien ye mun kɛ kunun, aw bɛ ka nin ko in minimiser. Nin ye fa nɛni ba nɛni nin, que cela soit très clair. Nin ye ko fila de ye. Nin ye labanko juguya taamasere de ye. Nin ye danga de ye. Mɔgɔw ka sa jamana ye 91 ka Musa bɔ fanga la, fanga ka d'u ma san 33. Malien den bɛ taara tunga la. 10 millions de populations maliennes sont au dehors. Mali kɔnɔ mɔgɔninfin miliyɔn 10 bɛ kɛnɛma. O miliyɔn 10 bɛ kɛnɛma. Olu de ye Mali cɛkɔrɔbaw ye minnu ka kɛnɛ u ɲin na, n ye calcul kɛ. Miliyɔn 13 bɛ Mali kɔnɔ. O miliyɔn 13 la, o mɔgɔkɔrɔba ye mɔgɔninfin miliyɔn 5 de ye. Miliyɔn 8 min tora, olu ye denmisɛnninw ye, olu bɛɛ bɛ san 25 duguma. Donc n'i y'a lajɛ, mɔgɔ minnu yɛrɛ kan ka Mali dɛmɛ ka Mali jɔ, olu bɛɛ taara, olu bɛɛ bɛ kɛnɛ la. C'est des mathématiques, a tɛ gosi o. Donc il est temps que la diaspora kumakan ka ta en considération. Il est temps que le gouvernement comprenne la vision de diaspora. Diaspora mɔgɔ bɛ mun de la? On veut la vitesse. Assimi ka bouger. On veut qu'il exécute les cris de sa population. On ne veut pas qu'il soit un inventaire. A kana foyi inventer. Mun fɔra ye dɔrɔn a k'o kɛ. Kɛlɛ bɛ min? Donc Mali parti politique bɛɛ ka ci dans le respect et on a CNT ka ci bɔgɔ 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 et que le pays reflète à la jeunesse malienne. Pour que an bɛ se ka bɔ nin kɔnɔna la cogo min na, yanni an ka kɛ faden sago ye, an ka kɛ yeko fila ye, parce que an ka jamana bɛ yeko fila de kɔnɔna la. Il y a des années de cela, il est temps que on revient au mouton. Nin yɔrɔ min na ninnu bɛ bɔ k'a fɔ k'u bɛ Assimi dɔgɔya, k'u bɛ an ka sɔrɔsiw dɔgɔya, e m'a dɔn ninnu ye fisiriwalew ye. Hein? Tous les privilèges dans notre pays. Adamaden bɛ se ka bonya fɛn fɛn sɔrɔ a bɛɛ dir'u ma. Mais il est temps qu'ils arrêtent. These people must stop now. Il est temps qu'ils enlèvent leurs pieds sur notre genou. Take your damn feet out of our neck. Enough is enough. A y'aw sen ta ka bɔ an kun kan. A y'aw sen ta ka bɔ an kan kan. On en a marre. I bɛ tila k'i ye o la ka tila ka Mali denmisɛnnin dɔw ye k'u bɛ bɔ ka manamanakan fɔ jamana jɔto jamana jɔyɔrɔ la. Faden sago ninnu, u tɛ keleya, u tɛ maloya, foyi t'u tɔɔrɔ. Kafiriw, a bɛ kɛ jamana in fɛ diyagoya. An tɛ segin an tɔgɔ kɔrɔ la fo ka diɲɛ wuli tuguni. Parce qu'on va pas se taire là-dessus. Donc le Mali est derrière Assimi Goïta. Toute l'Afrique est derrière Assimi Goïta. Donc il faut que Assimi s'assume. Au lieu d'accuser quelqu'un d'autre parmi les 5 colonels, au vocabulaire il n'a pas malien bɛ da kɔnɔ. O ye kafiriya kan de, ne ni mɔgɔ si t'o baro kɛ. O ye fugariya kan de, ne ni mɔgɔ t'o baro kɛ. Voilà. Moi je crois à mon leader. Parce que aw bɛ kɛ ɲinɛ fɛn dɔ de kɔ. Tuma o tuma aw bɛ mɔgɔ wɛrɛ accuser fanga kɔnɔna la. Assimi Goïta ɲɛna. Aw bɛ ka Assimi de ka fanga, aw bɛ k'a minimiser, aw tɛ bɔ a kalama yɛrɛ. Exemple ta i ka du kɔnɔna kan kɛ. Ni ko ɲɛna e ka du kɔnɔ, a bɛ taga da jɔn de kun? E de tɛ. N'a tiɲɛna i ka du kɔnɔ, jɔn de don? I b'a ta ka da i den kun wa? Ou i b'a ta ka da i ka baarakɛden de kun? C'est pas comme ça on dirige même une famille. Donc il est temps que an minnu bɛ ka Assimi supporter, an ka siran Ala ɲɛ, an ka siran kira ɲɛ, an ka se ka bɔ ka tiɲɛ fɔ Assimi ɲɛna, an ka Assimi dɛmɛ tiɲɛ kan, an ka Assimi encourager a ka exécution kɛ, an ka bɔ nin kɔnɔna la. Parce que nin tɛna mɔgɔ si nafa. Nin birikanboli de, a laban ye k'an datugu n'an cu an kɔnɔ, Ala k'an kisi o ma. Yɔrɔ in na n bɛ Ami Judu n b'a fo Daniwa Abidjan, ale ye kanubagaba dɔ ye. Ami Juju i folen don Daniwa. Yanni n ka taa yɔrɔ jan fɛnɛ, an farala ɲɔgɔn kan ka se ka wari dɔ fara ɲɔgɔn kan walasa an ka se k'an ka jamana dɛmɛ n'a ye cogo min na, k'an ka président dɛmɛ, an ka fitinin b'an bolo. An bɛ k'o bɛɛ kɛ mun de kama? C'est pour l'encourager le président a ka décision politique ta. Maliyɛnw ka contribuer Mali jɔ la. An bɛ kuma la heure min na, an sera ka wari min fara ɲɔgɔn kan au bout de 5 jours. An ye 1 733 000 an y'o de fara ɲɔgɔn kan au bout de 5 jours. Miliyɔn kelen, 1 735 000 an y'o de fara ɲɔgɔn kan tile 5 kɔnɔna la. Donc n bɛ Surkati ni Legend Media kanubaga bɛɛ lajɛlen fo. O ni maliyɛn den fɛn fɛn contribuer jamana kanu kama, an b'aw bɛɛ lajɛlen fo. O wari la, Awa Tabure ye $50 ci bi. Fatoumata Sidibé ye $100 ci. Mamadou Traoré ye $25 ci. Adama Keita ye $20 ci. Modibo Sila ye 250 ci. Mamadou Diakité ale ye $200 ci. Djeneba Hogarty ale ye 50 ci. Mama Tanja ye 60 ci. Fatimata Sissoko ale ye 50 ci. Sangoulé Diawara ale ye 25 ci. Fatimata Mat ale ye 60 ci. Fatim Gourou ale ye 150 ci. Naman Djabi ale ye $20 ci. Abdoulaye Tera ale ye 150 ci. Ne Dante yɛrɛ ye $1000 fara kan. Donc Mali kɔnɔ, an ye lisi sɔrɔ Mali kɔnɔna la, mais o lisi tɛ n bolo ni n bɛ kuma la heure min na. Mali kɔnɔ ka mun ani 545 000 an sera k'o fara ɲɔgɔn kan. N'i y'o fara an ye mun sɔrɔ Amérique kɔnɔna la, a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan, o de bɛ bɛn 1 733 000 ma. C'est wari bonya tɛ, a bɔra ŋaniya min na au si peu de temps, c'est ce qu'il s'agit. Ala k'aw bɛɛ sara, k'aw sara k'arijɛnɛ faratusi. A laɲini ye mun de ye? Laɲini ye de président ka degré ta, degré min b'a to an bɛ contribuer an ka téléphone minutes la, degré min b'a to hali ni dɔɔni bɛ fara fɛnw kan dɔɔni dɔɔni dɔɔni, an ka se k'an ka jamana kɔlɔlɔ ninnu ban, an ka bɔ nin kɔnɔna la. Le Malien veut construire le Mali. On ne veut pas continuer à raconter des histoires. On doit commencer à prendre des décisions. Mali parti politicien bɛ bɔ ka anw dɔgɔya ko ka ko ka ko ko k'olu lamɛn o tuma anw jamanadenw dun. Donc aw m'anw bila yɔrɔ si, anw ye bɔfu safu de. Donc aw wolola an tɔw fɔnɔla de. A ka wusa n'anw ye. Après d'avoir donné la chance mɔgɔ la, i b'a dɔn mun bɛ ne dimi a maliyɛnw, a ye lamɛn dɛ. Nin yɔrɔ in la transition kan ka mɔgɔ an ka dugawu kɛ transition ye. A ye lajɛ dɛ. Mali kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ jɛra ka Musa Tarawele bɔ fanga la, mɔgɔ mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan Musa gɛn ka bɔ fanga la, a bɛɛ ye place sɔrɔ Mali kɔnɔ. Est ce que a b'o kalama? Maa maa jɛra ka Musa Tarawele gɛn ka bɔ fanga la, a mɔgɔ kelen tɛ yen Mali kɔnɔ ko opportunité ma d'a ma ka jamana jɔ. Wa et tous se sont bêtement enrichis dans le pays, sans exception. Est-ce que a bɛ ka kuma in faamuya? Je parle de 1991. Donc on vient maintenant en 2021. Maa minnu jɛra ka Asimi dɛmɛ ka don fanga la, olu da tɛ fanga la. O jamana bɛ jɔ cogo jumɛn? Mɔgɔ kelen minnu ye jamana ci ka Musa bɔ fanga la en 1991, o mɔgɔ kelen ni Asimi bɛ ka jɛ ka Mali mara. Donc aw bɛ taa aw jɔ k'a bɛ taga baga colonel naani ma, k'a bɛ t'olu tɔgɔ don aw ka baro la. Ne b'aw bɛɛ lamɛn, ne b'aw bɛɛ lamɛn dans le respect, mais il faut k'aw ka bɔ o kɔnɔna la quoi. A ye bɔ o kɔnɔna la quoi, dɔ kɛra o la quoi, dɔ kɛra jajiri fasa la. Il est temps que an ka jamana in bila diɲɛ fɛn bɛɛ sanfɛ. A ye fara colonel naani na, Asimi ni an ka président ye, colonel naani bɛ baara kɛ Asimi Goïta de ye. Voilà, o de kan ka kɛ vocabulaire ye. A k'aw ba kosɔn a kan ka colonel tɔw to u ka sunɔgɔ. An ka baara kɛ n'an ka président ye, an ka président takala yɛlɛ sanfɛ. Ni mun b'an bolo an ka bɔ k'a fɔ a ɲɛna. A kana na jamana in ci. Parce que aw bɛɛ nɔ bɛ jamana in jɔbaliya la. Aw b'a kɛ aw tɛ bɔ a kalama, mais n bɛ ka tiɲɛ, n bɛ ka tasa da de fɔ aw ye. Il faut k'an ka bɔ o match de kɔnɔna la. E ni Ala na kira cɛ, fa bɛ mɔgɔ la k'i bɛ maga Asimi kunsigi den kelen la Mali kɔnɔ. N'i magara Asimi kunsigi den kelen la Mali kɔnɔ, ni Ala na kira cɛ, hali bɔnna tɛ k'i bolo Afrique. N'i bɔra Mali da fɛ, walahi i tɛ se ka bɔ Afrique da fɛ. C'est toute la peau noire, la race noire qui est derrière Assimi Goïta. Il faut k'a ko de faamuya. Donc an b'an adressé Assimi de la, an ka fara ka to ka birifini ba biri Assimi kan, k'an bɛ taga an kɛ mɔgɔ tɔw kan. Ne da tɛ ni mɔgɔ si t'o baro kɛ. Moi je ne suis pas dans ce débat. Ce débat. Parce que Ala ye hakili di ne ma, hakili min b'a to n bɛ miiri, n b'a jigin hakili b'an bɛɛ la, mais masa min Ala ye tiɲɛ ye tiɲɛ de, mun tɛ mun ye o t'o ye. Nin y'an san saba de an bɛɛ b'o débat in na, ne t'a débat la mɔgɔ fɛ. An bɛ Asimi dɛmɛ. A bɛ sigi don fɔlɔ min na, jamanadenw ye mankan fɛn fɔ a nɔfɛ, américains kulo bɛ ne la yan. Jamanadenw ye mɔgɔ minnu y'a supporter, u ye kuma fɛn fɛn fɔ a ɲɛna, a bɛ sigi don min na, au bout de 24 heures, a bɛ degré présidentiel ta k'a bɛɛ bila en jeu. Donc Mali parti politicien ye bɔli min kɛ an ka jamana kɔnɔ kunun, c'était de l'insulte à toute la population malienne. On demande Assimi Goïta ka Mali parti politique bɛɛ ci sans délai. Nin yɔrɔ in na, Mali jeunesse, il est temps que an ka maloya, an ka siran Ala ɲɛ. N'i y'a ye nin kɛra, anw nɔ b'a la. An ka bɛnbaliya, an ka farafaraliya, aw bɛɛ ko k'a ka kɛ jama ɲɛmɔgɔ ye. Bɛɛ tɛ kɛ jama ɲɛmɔgɔ ye. Aw bɛɛ tɛ se ka kɛ jama ɲɛmɔgɔ ye. Hali jama ɲɛmɔgɔya dira aw bɛɛ ma, dɔw bɛ bɔ fenêtre fɛ. Donc parce que n'i y'a lakɔlɔsi, aw caman fana bɛ double jeu de la. Aw bɛ k'a fɔ ko vive la transition, mais aw dogolen don parti politique sanfɛ. Parti politique dun tɛna Mali mara fo ka diɲɛ. Parti politique bɛ Mali mara yɔrɔ min na, o bɛ kɛ maliyɛndenw su de sanfɛ. Munna le bilan est nul. Donc n'i y'a ye nin bɛ kɛ anw na, parce que halisa anw bɛ kɛ anw dɛsɛlen ka fara ɲɔgɔn kan. Ni anw fara ɲɔgɔn kan, hali u bɛ bagali min kɛ anw ma ka taa an bila kaso la, o bɛ dabila. N'i y'a ye u tɛ baga Mali parti politicien na, parce que olu faralen don ɲɔgɔn kan. Mali parti politicien bɛ ko kelen ɲuman min kɛ, u faralen don ɲɔgɔn kan. Bien vrai que u tɛ ɲɔgɔn fɛ, mais u faralen don ɲɔgɔn kan. Mais ne dun y'a fɔ aw bɛɛ ɲɛna, n ko Mali cira an faw fɛ kun min na, u tɛ ɲɔgɔn fɛ. Aw bɛ ka segin o ɲɛngoya kelen de ma. Hasiri nin yɔrɔ tɛ hali Alijira, alijira. Hasiri ni fisiriwale, Ala ko ko jahanama, ale y'a da buna hadamaden mun ye, ɲɛngo o ni fisiriwale. Mɔgɔ min bɛ ɲinɛ mɔgɔ ka ɲuman kɔ, a bɛ fɔ o de ma ko jahiliya. Jahili ye jahanama kɔnɔ den ye. Asiri mambe keleya ka ɲɛngoya kɛ maa wɛrɛ la parce que ko ala ye place dɔ d'u ma o tɛ e bolo o tigi fɛnɛ jahanama kɔnɔ mɔgɔ de. Donc an Mali denmisɛnninw an bɛ bɔ o kɔnɔna la, an ka asiriya dabila, an ka tila ka filani kafoya dabila. I bɛ yan fɛ, i bɛ yan fɛ, a ye sabali. Ne y'a fɔ aw ɲɛna, maa si tɛna Mali jɔ n'aw tɛ. Aw bɛ to k'aw jɔ ko jamana cira k'aw b'aw bolo ɲɛsin mɔgɔ wɛrɛ ma, aw b'aw bolo ɲɛsin an yɛrɛ de ma. E ma ye ne bɛ ka kuma Assimi Goïta fɛ yan. Anw de bɛ Mali jɔ. Aw bolo ko mɔgɔ min bɛna Mali jɔ, o tɛna Mali jɔ. Aw bɛ ka taga mɔgɔ min ɲini ko a tɛ ka dayɛlɛ, o tɛ, aw tɛna fɔ ka jɛ wuli. Anw de bɛ Mali jɔ. Donc Assimi Goïta doit créer les champions maliens. I n'a fɔ mun ɲɔgɔnna kɛra jamana tɔw la, walasa an bɛ se ka jamana bɔ nin faden sagoya in kɔnɔna la. Mali parti politicien, aw bɛ bɔ ka b'aw da don Mali ko la. La CEDEAO, CEDEAO nana ka Mali humilier. Aw bɔra ka kuma, aw ma bɔ ka kuma. Et aménagement, aménagement nana ka jamana humilier. A y'aw kanto ko Mali se ka bɔ CEDEAO la. Mali bɔra CEDEAO la, aw mankan bɔnna. Aménagement nana, an ko aménagement kɛ, aw ko ko Mali se ka aménagement kɛ. Mali Assimi Goïta aménagement kɛ, aw mankan bɔra. Takuba, Mali denmisɛnninw farala Assimi Goïta kan ka Takuba kɛ, aw mankan bɔra. Ambassade des États-Unis et ambassade de France, Mali denmisɛnninw farala Assimi Goïta kan ka ambassadeur gɛn, aw mankan bɔra. Ka Faransi gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ, aw mankan bɔra. Ka Kidali minɛ, aw mankan mɛnna. Mais nin bɛɛ kɛra cogo jumɛn? Mali denmisɛnninw de Assimi de bɛ ka nin bɛɛ kɛ. Mais e ka taa Assimi kɛrɛfɛla lajɛ. Est-ce que denmisɛnninw bɛ yen? Denmisɛnninw tɛ yen. Mun de la? Donc Assimi ka dɔn k'a fɔ k'an b'a fɛ, n'an bɛ jamana in fɛ. Donc a ka an erreur min kɛra o kɛra. Mais an ka bɔ nin na quoi, sɛbɛ yɛrɛ la. Parce que an b'an ka jamana fɛ, anw tɛ faden sagoya, an tɛ faden sago ye. Nous sommes pas des faden sago. An tɛ fɛ ka kɛ yeko fila ye. Fɛn fɛn ne bɔra ka bilan fɛn fɔ n'a ka ɲi, Assimi ni Mali sifinnakaw de y'a kɛ. Donc n'a ka ɲi, Mali sifinnakaw bɛ Assimi nɔfɛ. Mais tuma min na ni mɔgɔw kan ka don jamana da, mɔgɔw kan k'u da don jamana jɔ la, o Mali sifinnakaw tɛ Assimi kɛrɛfɛ. Donc il est temps que Assimi ka bɔ o kɔnɔna la, son excellence, avec tout le respect, on ne peut pas continuer comme ça. N'i y'a ye nin kɛra anw na, anw yɛrɛ de nɔ don. N kan ka dusu don Mali denmisɛnnin bɛɛ kɔnɔ. Mali parti politicien ninnu b'anw bonya. E ni Ala cɛ, ninnu kan ka bɔ k'u da don an ka jamana ko la nin heure in na après 91. Mais je vais même pas aller en 91. An ka kuma 100 kan. Kidali minɛ la, a ye Mali parti politique jumɛn bɔlen ka kuma? N'o c'est fait après quelques mois, eh, Amadou Goïta, Keïta et Maïga a bɔra ka kuma. O yɔrɔ la, a ma bɛɛ fo, f'a dɛsɛra ka Choguel fo. Il a failli que jɔn tun bɛ kuma la radio so la, o k'a pousser walasa ka se ka Choguel fo, o ma k'aw ɲɛna. À part lui, e ye jɔn bɔlen ka Mali ka président féliciter? O mɔgɔ kelen bɛ tila ka to an ka jamana kɔnɔ, u b'an ka CNT kɔnɔna la, u bɛ Assimi ka, u bɛ primature, u bɛ fan bɛɛ, u bɛ primature kɔnɔna la, u bɛ palais kɔnɔna la, u bɛ Mali gouvernement fan bɛɛ kɔnɔna la, u bɛ Mali justice kɔnɔna la, u kɛlen bɛ ka jamana fan bɛɛ étouffer, u bɛ commerçant kunda, u bɛ sɛnɛ kunda, u bɛ Mali fan bɛɛ. Masa min ye Ala ye, an ka jamana Kidali bɛ minɛ, hali u ma bɔ ka kuma duman fɔ, hali sa olu bɛ kɛnɛma Mali kɔnɔ, u ma taa front na ka taa kɛlɛ kɛ. Aw ko k'a bɛ taga baga dɔw ma parmi les 5 colonels, aw bɛ fugariya kan fɔ la bɔlɔlɔ sanfɛ, gira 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 gira. O 5 colonels là, o mɔgɔ naani, jɔn de ye président ye? Ce ne sont pas les présidents du Mali. C'est Assimi Goïta qui est le président du Mali. Et la population africaine est derrière Assimi. Donc an bɛ fɛ ka mun de kɛ? K'a bɛ dɔ ka dɔlɔ min, dɔ b'o mananakan fɔ. N'a ka di Assimi ye président ye, n'a man di, a bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ ta k'a bɛ taa tu da kun. Tu tɛ taa mɔgɔ si kun yan. Assimi de bɛ taga n'an ye. An ka bâton bɛ bombarder don min na. Quand ils ont bombardé nos bâtons, où étaient les partis politiques? U ye mun de fɔ? U bɔra ka mun de fɔ? K'an ka bâton minɛ k'a bombarder, k'an ka bâton datugu n'an cuwa kɔnɔ. Des centaines et des centaines de morts. A ye Mali parti politique bɔlen ka kuma. O bɛ kɛ anw ka jamana kɔnɔna la, u tɛ bɔ ka kuma, u tɛ bɔ ka condoléances présenter. Masa min ye Ala ye, han, olu bɛ tila ka audace sɔrɔ ka u to fanga kɔnɔna la k'a fɔ ko fanga banna. Ee! La ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Eh, ntigala. Ah, ni mɔnɛ dun la yɔrɔ min ne ko k'i b'a bɔ yen vraiment a bɛ kɛ mɔnɛ ko fila ye. Eh, sinon anw sɛgɛnna sa. Ah, le Malien a souffert. An bɛ nin faden sagoya in na depuis 1991. Eh, Assimi Goïta, vraiment, on vous souhaite de bonne chance. Il faut avoir du courage. Et si vous avez du courage, on vous encourage plus. En politique externe, c'est très impeccable. Mais en politique interne, Assimi Goïta, c'est zéro à bien la crise. Au-delà ni diɲɛ bɛ ka Assimi tɔgɔ fɔ kɛnɛma, mais olu tɛ kɔnɔna la. Ni nana kɔnɔna la dɔrɔn, vraiment, on a des opportunités. Mais ce n'est jamais trop tard. Il n'est jamais trop tard. O la n bɛ ka nin show kɛ, i k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ k'a lajɛ, an i kelen tɛ ka jamana in jɔ, an ɲɛ b'i la, an mago bɛ, an mago, an bɛ fɛ k'i dɛmɛ ka jamana in jɔ. On veut vous aider de construire notre pays. E bɛ ka sɛgɛn yɔrɔ min na, e bɛ fɛ ka jamana in ta ka da e bolo k'e kelen de kan k'a bɛɛ kɛ, i kelen t'a bɛɛ kɛ. Ni Dante bɛ sigi yan ka ka heure ni heure kɛ n ka so kɔnɔ ka kuma, parce que mɔgɔw de bɛ ne bolo ka baara kɛ. Ne kelen tɛ n ka compagnie gérer. Il faut prendre la, il faut valeureux, les gens qui sont valeureux pour l'avancement de notre pays. Il faut les valeureux. Et je dis bien la jeunesse. C'est très important. Je crois que o de bɛ k'i sɛgɛn. Sinon yɔrɔ min na an ka bateau bɛ bombarder. Mali parti politicien ɲɛna. U tɛ bɔ ka discours kalan. Mais masa min Ala ye, u bɛ bɔ ka discours kalan. O y'a sɔrɔ e bɔra ka salaire d'u bɛɛ ma. CNT ni parti yɔrɔ tɔw kɔnɔna la. U bɛ fanga la. O bɛɛ bɛ to, u bɛ tila ka bɔ ka kuma. Donc o ye tigɛ n'a de ye. Anw dun ma tigɛ e la. Mais Mali politicien ka bonya kisɛ kelen tɛ e kan. Mais an minnu bɛ k'e bonya, an minnu bɛ e kɔ, an minnu bɛ e tɔbɔtɔbɔ, an minnu bɛ k'an nin di e nɔfɛ, anw bɛ minɛ ka taa kaso la e sigilen ɲɛna. Hali ni da magar'o la, e bɛ tila ka ko Assimi da t'a la. Assimi da b'a bɛɛ la. C'est lui le président de la République du Mali. Il est le chef suprême du Mali. Que cela soit très clair à tout le monde. Donc il est temps que mun kɛra o kɛra, mais il faut qu'on se dise et la vérité dans le respect. On ne peut pas continuer comme ça. On veut que le pays reflète à la jeunesse malienne. Et c'est Assimi qui est notre président. Il n'y a pas 5 colonels, il n'y a pas 6 colonels. Il n'y a rien à voir avec M. Kamara. Il est le ministre de la Défense du Mali. Il n'y a rien à voir avec M. Diao. Il est le président de la CNT. Il n'y a rien à voir avec M. Kone. Il est le commandant secret, il est le de service secret du Mali. Il n'y a rien à voir avec, comment dirais-je, M. Ouagé. Il est ministre de conciliation du Mali. Voilà la réalité de notre pays. Voilà, voilà comment le pays est structuré. Et Choguel Kokalla Maïga, son excellence, il est le ministre et le premier ministre du pays, le chef du gouvernement. Donc il faut que cela soit très clair. Parce que aw bɛ ko dɔ kɛ, aw bɛ ka ko dɔ kɛ, aw de bɛ k'a to an bɛ nin an bɛ nin faden sagoya in na, an minnu bɛ k'a Assimi supporter, an nɔ b'a la. Et dɔ bɛ jɔ ko Dante, non mais Dante, e y'o fɔ mun fɛ? N b'a fɔ aw ɲɛna. Komi aw bɛ fɛ ka mɔgɔw sɔsɔ, aw bɛ fɛ ka ji min n'aw sen, mɔgɔ si tɛ ji min n'i sen yan. Choguel bɔra k'a fɔ bɛɛ ɲɛna. Au primature, qui a déçu les ministres de la primature? Jɔn de primature déçu? Ministre minnu gɛnna ka bɔ primature kɔnɔ, jɔn de y'a gɛn? C'est pas Assimi? Minnu nana olu remplacer, jɔn y'u bila yen? C'est pas Assimi? Donc ni primature ma ɲɛ sisan, a b'a ta ka da jɔn kun? A b'a ta ka da Choguel kɔnɔ. Donc an kana tumu don ɲɔgɔn, an kana tumu don ɲɔgɔn ɲɛnama la. Donc an ka président encourager, an k'a bilasira, an ka tɛgɛrɛ fɔ a kun, an bɛɛ ka to a kɔfɛ jɔlen, an k'a yira la k'a fɔ yɔrɔ minnu man ɲi, yɔrɔ minnu ka ɲi, an k'o célébrer, yɔrɔ minnu man ɲi, an ka kuma o kan. Mais ka aw jɔ k'a fɔ ko n'a tiɲɛna k'a bɛ taga mɔgɔ wɛrɛ ɲini k'a da o kun, n'a ɲɛna bɛɛ bɛ wuli k'a Assimi tɛgɛrɛ ba fɔ a kun, o ka di, o ka di an bɛɛ kulo la, an bɛɛ b'o jama la. Mais tuma an sera niveau dɔ ma, an bɔra ka mun ye kunun, an tɛ se k'o continuer tuguni. N'an continuer ten dɔrɔn, ni Ala na kira cɛ, an bɛ san 50 kɛ yan, o ye Maliko bannen ye. Ni mɔgɔ n'i ma se ka tiɲɛ fɔ i ɲɛmɔgɔ ɲɛna tiɲɛ bonya kɔnɔna la, walayi lezi ɲɛmɔgɔya filɛ nin ye. Adamaden, n'i taara sommet la, a bɛ k'i kɔnɔ k'i kelen de bɛ yen, parce que i kelen de bɛ yen. Donc n'i ma se ka bɔ ka tiɲɛ fɔ ɲɛmɔgɔ ɲɛna bonya kɔnɔna la, e bɛ k'i yɛrɛ de datugu n'a ci kɔnɔ. On parle de notre pays, an bɛ jamana ko de la, an tɛ mɔgɔ ko la. C'est très important. Donc ni Assimi ye ministres gɛn ka bɔ fɛn kɔnɔna la a kelen, ka tila ka ministres choisi a kelen, donc o la i b'a dɔn k'a fɔ ko Assimi kelen de ye président ye. Donc aw bɛ to ka aw dogo ka to ka problème créer, aw bɛ fɛ ka mankan de wuli jamana kɔnɔ intentionnellement. Ne Dante tɛna ma ko a kan a manamanakan fɔ. Il faut que ça s'arrête, ça ne peut plus continuer. C'est des polémiques, c'est des distractions et je ne suis pas d'accord avec. O kɔni kɛra aw ɲɛna. Choguel m'a fɔ ko président ye n wele, a bɛ fɛ ka mɔgɔ minnu bila, a y'a fɔ n ɲɛna, a bɛ fɛ ka mɔgɔ minnu ta, a y'a liste diya. N y'a ɲininka n ko mun de la a y'i kanto k'a dalen bɛ nin mɔgɔw la, a ma k'aw ɲɛna. Donc o b'a yira k'a fɔ hali ni primature ma ɲɛnabɔ, Choguel nɔ tɛ, parce que maa minnu bɛ primature kɔnɔ, Choguel m'u bila yen. CNT, c'est pareil. CNT liste, Assimi a bɛɛ signé. C'est lui qui a signé toutes les listes. CNT, Maliki tɛ se ka mɔgɔ si gɛn ka bɔ CNT kɔnɔ. A bɛ se k'a ŋaniya ta, mais c'est à Assimi de prendre le degré. Mais jamanaden bɛɛ ye mun de fɔ? Jamanaden bɛɛ b'a fɔ ko CNT ka ciya. E bɛ se k'i kali Ala la, k'i kali kira la ko Assimi kulo t'o la diɲɛ don o don. Mali bɛɛ bɛ téléphone in de ta. Mali téléphone bɛ Mali bɛɛ bolo. Amérique bɛɛ, Amérique président bɛ balo ni téléphone de ye. Mɔgɔ si tɛ e lajɛ tuguni. Tout le monde est sur les réseaux sociaux. Que ça soit tu es président, que ça soit tu es yɔrɔ nettoyé là. Bɛɛ bɛ réseaux sociaux ça. Donc oh, c'est laquelle? Donc an b'an ka président de encourager. An b'a motiver. Et puis an minnu bɛ vidéo kɛ, an ka bɔ 5 colonels fɔ la. Parce que au 5 colonels fɔ in, ça crée de la paterne. Ce n'est pas bon. Adamaden tanuli, tantoli bɛnnen bɛ Ala de la. Donc ni mun ye mɔgɔ min k'i ka département, an bɛ bɔ k'o tɔgɔ fɔ. Mais ka to k'an jɔ ko 5 colonels, 5 colonels, c'est pour aw de bɛ ka fanga affaiblir inintentionnellement. Il faut que ça s'arrête. Donc c'est très clair an k'an da don o la. Président de ye mɔgɔw ta premier ministre ka bureau kɔnɔna la. Mɔgɔ minnu bɛ premier ministre ka bureau kɔnɔna la, président ka mɔgɔw de don. Que cela soit très clair. Ni baara ɲɛna gouvernement kɔnɔna la, Sogɛl ka yɔrɔ la, président de don. N'a ma ɲa, président de don. Ale de y'a mɔgɔw bila yen. CNT kɔnɔna la, c'est pareil. Sinon, hali n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ ye mɔgɔ ta sa k'a bila CNT kɔnɔna la. Supposons que Maliki de ye bɛɛ ta k'a bila yen. Yɔrɔ min na jamanadenw b'a fɔ ko CNT ka ci, CNT ka ci, CNT ka ci. O yɔrɔ la, le président de la République, il est obligé moralement. Il faut, ok, quels sont les sondages de cri de ma population? N ka jamanadenw bɛ ka mun de fɔ yan? Donc jamanadenw bɛ ka mun fɔ? Maliki, n'an k'an sigi ka kuma. Jamanadenw ko ka CNT ci. Mun de bɛ yen? U bɛ ka mun de fɔ? Donc a ko jamanadenw ye mun fɔ? K'o de ye a kumakan ye. Mais jamanadenw bɛ ka fɔ ko ka CNT ci il y a plus de 3 ans. Et bientôt 3 ans a cira. A ma ci. Donc aw bɛ fɛ ka jɔn de blâmer? Donc an minnu bɛ ka Assimi dɛmɛ, anw bɛ ka problème dɔ de créer transition in kɔnɔna la ka sɔrɔ an t'a kalama. An bɛ fɛ ka ninnu mɔgɔ ninnu k'u séparer intentionnellement. Ne dan tɛ t'o baro la mɔgɔ si fɛ. Je ne vais pas participer à ce combat parce que Mali ka bon ni bɛɛ lajɛlen. Il est temps qu'on dit les choses par leur nom. Ni Maliki ma ko kɛ ka ɲa, ne bɛ bɔ ka Maliki datugunan tu a kɔnɔ dans le respect devant tout le monde. Ni Wage ma ko kɛ ka ɲa, ne bɛ bɔ ka Wage datugunan tu a kɔnɔ devant tout le monde. Kone kɛlen ka mɔgɔw minɛ, mɔgɔ minnu taara marifa ci so kɔnɔna la, ne t'a kuma fɔ yan tuma bɛɛ. N ko o mɔgɔ ninnu, n ko an bɛ fɛ k'a dɔn, cɛ min ka so kun don, an bɛ fɛ k'a dɔn. Ne tɛ kelen k'a fɔ yan. Kone ye mun kɛ ne ka dugu ye Kole, depuis Ala ye diɲɛ da, mɔgɔ ma deli ka na fanga la Mali la mun y'a kɛ. Ne tɛ Moro Kone dɔn, a tɛ ne dɔn. Pour la première fois Manden, mɔgɔ tɛ ka dumuni di Mandenkaw ma, a kɛra Moro Kone de. Mais o bɛ ne bali, o ma ne bali tiɲɛ fɔ la Moro Kone ye o. Don min na Maliki ka yɔrɔ la, denmisɛnninw bɔra ka Sogɛl dɔgɔya, ne ma bɔ k'u datugunan tu kɔnɔ yan. Ne ma fɔ Maliki ɲɛna, n ko dans le respect Maliki, n ko vous allez perdre votre crédibilité. Ni ma bila i jamu na fo ka t'i da i kaburu kɔnɔ. Ne m'a fɔ wa. Nul n'est safe quand ça vient de Dante. Mais je le fais dans le respect. Mais ne tɛna yɛrɛ bila jeu min na, ka to ka mɔgɔw ta k'u kɛ cible ye, ne t'u kɔ ka yala, ne t'u kɛrɛfɛ ka yala. Mɔgɔ 5 de ye fanga ta, balimamaw de don. U bɛ ɲɔgɔn bolo depuis u fitinin. Donc n'i ko k'i bɛ t'i da don o ko la ko ma k'i ɲɛna, o ye namimaya de ye, ne tɛ namimaya gɛrɛ na. Mais ne bɛ se ka analyse min kɛ, ne bɛ k'o de kɛ. Président de bɛ ka mɔgɔw ta, ale bɛ k'u bila. Donc n'a bɛ ka n tiɲɛ, ale kan k'u gɛn. Gouvernement falen don politiciens na, ale ka mɔgɔw de don, a k'u bila. A k'u gɛn ka bɔ yen. Donc an bɛ k'a makɔnɔ dans le respect, s'il vous plaît, monsieur le président. I ka di maliyɛndenw ye kojugu, mais an ɲɛ tɛ bɔrɔ kɔnɔ dɛ. Nous ne sommes pas là, hein. Voilà. Donc ne bɔra ka Kidali ɲɛfɔ aw ɲɛna, ka bɔ ka baton bombardeli fɔ aw ɲɛna, avec d'autres attaques. O mɔgɔ kelenw ma bɔ ka discours kelen kalan, olu bɛ tila ka tigɛ jamanaden bɛɛ la. 5%, mɔgɔninfin 5% des partis politiques, pas la 5% de la population, hein, 5% des partis politiques. Olu de filɛ ka bɔ ka anw fana an ba nin ta bɛɛ sigilen ɲɛna. U saralen kɔfɛ, e ma dɔn ko e ma dɔn a ko kɛra tigɛ n'a ye. Donc il est temps que an ka kuma o ko ninnu kan dans le respect. Les politiciens maliens, il faut qu'on vienne jusqu'à 1991, jusqu'à 2021. Le bilan est zéro. Donc de 2021 à 2024, ça c'est nous. Mais au programme occupé les Meninjoy, les mêmes partis politiciens qu'ils ont fait en 1991, c'est eux qui sont dans le 2021 à 2024. Et voilà, les politiciens doivent. The politicians need to take our name out of the mouth. Fast, now. U k'an tɔgɔ b'u da kɔnɔ sisan. Tieman Hubert. C'est pas seulement Hubert, son nom c'est dans les militaires, les équipements militaires. Moi, Tieman Hubert qui représente mes discours kala na kunu. Et moi, ko kala maloya. Militaire joli sara o minanko la. Militaire joli sara muso joli kɛra filatɔ ye o minanko la. O mɔgɔ kelen de filɛ kɛnɛma k'a fɔ k'u b'an ka jamana ko fɔ anw ɲɛna. Aguelog, Kidal, Moura est mort. Mɔgɔ joli sara yen? An bɛ sɔn ka ɲina, an bɛ sɔn ka ɲina mɔgɔ minnu sara Mali ko in na. Ka tila k'a fɔ ko Mali parti politique minnu da don Mali parti ko la, Mali politique la 91 kulu dɔ bɛ k'an ka jamana la en 2024. C'est de l'insulte à tous les Maliens et on va pas se taire là-dessus. Kaoudjim, Amadou Goïta, Keita, Maïga, Tereta, Tcheblé, tous ces gens-là ont servi à IBK. Après 30 ans, on est en train d'écouter les mêmes musiques. Mais c'est pas la peine. Ali ka du kɔnɔ, n'a cɛ n'i bɛ na kelen dun don o don a bɛ kɛ nɛgɛbɔ y'i bolo. Hali i ka du kɔnɔ n'i bɛ na kelen dun diya don o don a bɛ kɛ nɛgɛbɔ y'i bolo. Fula b'a fɔ nin ma ko ala b'o nin fin ma. An m'an si kɛ nin na. An m'an si kɛ nin na, o tuma danga de b'anw kɔ wa? N'u kun ye jamana jɔ sa, là d'accord, on allait se taire. Mais cɛ, mɔgɔw faw ka an mara, u faw k'an faw mara, ka tila k'u denw pousser ka don wow la, han, ka kirikara kirikara u bɛ taa denmisɛnninw ye kaso la. Et tout le monde se demande qu'est-ce qui se passe dans le pays. Bɛɛ b'a dɔn mun bɛ ka kɛ, mɔgɔw bɛ ka maloya de, an tɛ maloya tugun, an b'a bɛɛ fɔ. On va plus se taire là-dessus. On sait ce qui se passe. On sait ce qui se passe. Donc, il est temps qu'on revienne à nos moutons, parce qu'il demande ce qu'à là. On ne peut pas laisser le pays être dirigé par les mêmes personnes de 91 et ils sont en train de diriger le pays en 2024. Vraiment, c'est de l'insulte à la révolution malienne. Donc, il faut que Assimi Goïta discours à la main dans le respect. Quand il dit que si lui échoue là, c'est la jeunesse malienne qui a échoué. Vraiment, avec Atato maintenant, la jeunesse malienne ne va pas échouer. Parce qu'on est en train de lui dire ce qu'on est en train d'observer. Avec donc nous, on ne va pas échouer. Inch'Allah. Kaoudjim, Amadou Goïta, nous bel barak et IBK bolo. Mais nous, les partis politiques, nous, nous, CNT qu'on a là, ou ta qu'on a là. Assimi mana kulu ka patron bo fanga la. Olu bɛ kɛ Assimi fɛ fo ka diɲɛ wuli. Ça sera sur leur cadavre. Mais n ko bɛɛ la Assimi kelen bɛ ka u gɛrɛ u la. Anw denmisɛnnin minnu bɛ yen, anw bɛ k'an yɛrɛ di k'an ka nafolow di. Des millions et des millions de notre l'argent. On est en train de contribuer pour notre pays. Pour que e bɛ se k'anw na taga sommet la. Masa min Ala an bɛ ka f'i ka décision ta bɛ ka k'i bolo baara ye. An b'i deli, il faut prendre un peu de courage dans le respect. Il faut prendre cette décision, s'il vous plaît. C'est toute l'Afrique qui est derrière vous. Depuis 1963, Mali bɛ nin ko kelen de kɔnɔna la. Assimi ye Kidal minɛ. Mali ma don Kidal depuis 1963. A bɛ k'i kɔnɔ ko ninnu bɛ maloya, u bɛ Assimi tanto, o de ko k'a fɔ k'u b'a a ma jigin. Mais u bɛ bɔ ka mun de fɔ Assimi sara ye kunun, k'o ka bɔ fanga la. An minnu bɛ k'an disi gosi ko Assimi ka to fanga la, ko Assimi ka ɲi, anw sara ye kaso ye. Sinon e ni Ala na kira cɛ, après Kidal minɛli, Mali politicien bɛɛ kan ka kɛ politique haramuya Mali kɔnɔ. Ni politique tun bɛ Mali jɔ, Kidal munna ma Kidal minɛ depuis après 1963. Ni politique tun bɛ Mali jɔ, pourquoi le Mali n'est pas développé? Ni politique tun bɛ Mali jɔ, pourquoi il y a 10 millions de Maliens qui sont au dehors? Mais aw tɛ, parce que a bɛ Assimi Goïta de kɔnɔ ko politique bɛ Mali jɔ. Donc on les encourage a k'a dɔn k'a fɔ ko ale yɛrɛ nana politique ma ala na, anw de y'a la na, anw de bɔra ka kari kɔnɔna minɛ, anw de bɔra ka politique bɔ yen k'an b'ale fɛ. Donc a ka politique bɔ a ka diɲɛlatigɛ la, an ka taga ni jamana jɔ ye. On veut des patriotes autour de Assimi pour qu'an fana k'an ka jamana jɔ. All the work Assimi have done for our country. Assimi nin baaraba min kɛ jamana ye, ninnu bɛ tila ka bɔ kunun k'u b'anw dɔgɔya. Kidal. Centre of ka Kidal minɛ, ka centre de dialyse dayɛlɛ Mali kɔnɔ. Le Mali n'avait même pas de centre de dialyse. Après 33 ans, ne kan tɛ mobili ma dɛ, ne kan tɛ avion ma, ne kan tɛ moto ma, ne kan bɛ de ni i bana la, i bɛ t'i sigi k'i jeli sanango ni machine fitinin min ye, i n'a fɔ ko ne ka seli ɲɔgɔn na, u bɛ machine dɔrɔn de don i la. Mali ni Ala na kira cɛ, cɛ ma sɔrɔ Mali kɔnɔ mun y'a di Mali ma. 133. Les gens qui s'emballent de la santé de leur nation, comment ils peuvent diriger leur nation? Ali kunu Sadio Kamara taara Mali militaire ka dɔgɔtɔrɔso min bɛna dayɛlɛ, a taara lajɛ. Kunu, moi je suis le Mali comme ma vie. Ali kunu Sadio Kamara taara o lajɛ. U ma dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛ, u ma se ka Kidali minɛ, u bɛ tila ka bɔ k'an ka jamana dɔgɔya. Ne y'a fɔ ɲɛna maliyɛndenw, n'a bɛ Asimi fɛ a bɛ cɛ de f'a ɲɛna, nin bɛɛ ye Asimi nɔ de ye. An bɛ révolution de la, anw tɛ parti politique ko la. An t'a la bi, an t'a la sini. Donc a b'a fɔ aw tɔntɔnw ɲɛna ko an tɛ parti politique ko la, u ka taga foro la. Voilà, wari b'aw bolo, a ye foro san ka d'u ma ka bɔ an kɔrɔ, an yɛrɛ ka n'an ka jamana jɔ. U ma dɔgɔtɔrɔso jɔ, u ma se ka Kidali libérer, u ma se ka maliyɛnden la kɛnɛya. Wa et base militaire joli? Combien de bases militaires en train d'être construites à l'heure qu'on je vous parle? Assimi bɛ ka base militaire joli jɔ ni heure in na, an bɛ kuma la heure in na, an y'a ɲɛfɔ ɲɛna. A ye Kayi lajɛ kɛ, Kayi b'a jate. E yɛrɛ wari bɛ Kayi, hali goudron tun tɛ Kayi. Parce que kɔsa in na Assimi tɛ ka goudron da Kayi. Hali stade balontan yɔrɔ tun tɛ Kayi. Kɔsa in na de Assimi tɛ ka Kayi balontan yɔrɔ renouveler. 33 ans, hali internement tun tɛ Mali balontannaw bolo. C'est pas tout récemment que cela a été fini. O kuma m'an si kɛ histoire raconter la yan. Assimi Goïta, vous êtes un jeune comme nous. Vraiment, nous, nous sommes ambitieux. Nous sommes très ambitieux. Ne t'a dɔn ambition sugu min b'i la, parce que e ye Katika de ye. N ka cɛ, anw bɛ Amérique, ambition falama de b'anw na. On veut voir notre pays comme le Qatar. On veut voir notre pays, et bɔra Russie la tout récemment. On veut voir notre pays comme la Russie. Assimi, nous sommes ambitieux. On veut voir notre pays comme les États-Unis. Voilà pourquoi nous, nous sommes derrière vous. An b'i nɔfɛ nin la, an t'i nɔfɛ k'i tɔgɔ Assimi dɛ. An b'i nɔfɛ nin de la. An b'i nɔfɛ parce que an bɛ keleya. An b'i nɔfɛ parce que an bɛ fɛ an ka jamana ka jɔ. An b'i nɔfɛ parce que an tɛ fɛ an denw ka kɛ faden sago ye. An b'i nɔfɛ parce que an tɛ fɛ ka kɛ yeko fila ye. Mais la vitesse est très importante. Parce que e bɛ ka ɲinɛ fɛn dɔ de kɔ, dans le respect, mon président. Malien bɛɛ tɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ. Il y a des Maliens 10 millions qui sont de diaspora. Donc il faut qu'il y ait diaspora fɛnɛ ka rythme de adapté. Parce que y'anw fɛnɛ ka président de. Parce que o problème bɛ ka gouvernement sɔrɔ. A bɛ gouvernement kɔnɔ ko Malien dan ye u ɲɛ mun na Mali kɔnɔ. Minnu b'a fɔ ko a bɛɛ ka ɲi. An t'o jama la dɛ. An t'o jama la. On a été dans les beaux écoles. On a fait des études très loin par rapport à ça. C'est parce que nous sommes jaloux. Donc an bɛ fɛ dɔrɔn kɛlɛ in ka fara baara kan. I ye faamu? Donc an b'i ka ɲumanw dɔw ye, mais c'est vrai là, on peut faire mieux. Nous sommes derrière vous. Il faut pas k'a k'i kɔnɔ ko an t'i kɔ, an b'i kɔ. Mais an tɛna mɔgɔ si blâmer yan tuguni. Les 5 colonels là, a da kana bɔ vidéoman si da kɔnɔ. N'i ye vidéoman fɛn k'a fɔ ko les 5 colonels, a fɔ ma ko tout mɔgɔ lankolon de don. A tɛ ka tiɲɛ fɔ. Parce que chaque fois n'i ko les 5 colonels, e bɛ ka Assimi de mafiɲɛya. Ne tɛ mɔgɔ si to yen ka Assimi mafiɲɛya. Ne kan tɛ fani ni bannikɛlaw ma, olu tɛ ne ka combat la. Donc des bases militaires qu'on a construites. Et hali n'i nana lajɛ kɛ, Assimi filɛ ka baara min kɛ, quand on parle de l'AES, regarde la création de l'AES. Quelle bravoure. Hein? Quelle bravoure. Mɔgɔ bɛ se ka ɲinɛ dun ka dɛsɛ a ku la. O tuma an bɛna Niger ni Burkina la maloya. Pourquoi? Il faut regarder autour de IB. Tout est jeune comme lui. Mɔgɔkɔrɔba fila de b'a kɛrɛfɛ. A ka premier ministre et puis un autre militaire là. Lui-même, il n'est même pas vieux. Il est jeune. Mais si quelqu'un a un peu de l'âge là, c'est son premier ministre. Mais ale yɛrɛ ka farin ni IB yɛrɛ. C'est ce Dieu qu'on veut chez nous. Pourquoi Assimi ne veut pas s'entourer avec des jeunes comme lui? Pourquoi? Jɔn bɛ k'a fɔ Assimi ɲɛna ko fanga tɛ sifinnakaw ta ye? À bas le mouvement de 1991. Vous avez servi le pays. Il faut donner la chance à la jeunesse malienne de venir construire leur pays comme le Qatar, comme le Dubaï. Vraiment, ça, vraiment, ne dante ne mana se ka Mali lajɛ, a hinɛ de bɛ ne minɛ quoi. Ne bɛ dɔgɔ fila de seli Ala ye. Ala ka jamana in bɔ n na. Allahumma inni azuluka ilman nafiyan wa rizqan tayyiban wa amal wa amalan wa mutakabalan. Tous les accords que Assimi a signés avec la Russie, qui est en train de venir, autrement on veut blâmer. Et avec la Mali parti politicien bolé ko jamana dulu makana ta élection na. An bɛ taga élection na ni Assimi pɛrɛnna tuma min na, an bɛ mun ɲini Assimi fɛ dɔrɔn, a ka kɛ Ala na kira kama. Quand j'échoue, c'est la jeunesse qui a échoué là. Ça ne peut pas être des slogans. On va plus se taire là-dessus. Voilà. Parce qu'en kuma la c'est des slogans. Et les slogans ne vont plus marcher. On veut voir la jeunesse autour de vous. Jeunesse kana k'i ka conseil ye. Jeunesse kana k'i kɛrɛfɛ palais kɔnɔ. Jeunesse kana kɛ CNT kɔnɔna la. Jeunesse kana kɛ Mali fan bɛɛ. Ces vieux-là doivent aller au champ. Ils ont assez volé notre beau pays. Tous ces accords que ce monsieur a mis en place avec la Russie. All these agreements that we have signed with Russia. Le respect qu'il a donné à notre pays. On veut continuer à cette dynamique. Mais pour some raison, Assimi croit que le Mali ne peut pas être construit sans les partis politiques de 1991. Vraiment, Assimi Goïta, bon mec qui conseille, mais vraiment, je suis désolé. Je suis vraiment désolé. Canasson. Quand j'échoue, c'est la jeunesse malienne qui a échoué. Non, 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 non. La jeunesse malienne ne va pas échouer. Vraiment. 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 On ne va pas vous laisser et même aussi échouer aussi. Parce que ça ne va pas se passer. Donc, amico, mais il faut exécuter et on veut la vitesse. On veut l'exécution et la vitesse. Voilà les deux choses qui vous manquent dans le respect. On veut la vitesse. Assimi Goïta. Normalement, on a dit que c'est la vitesse est remplacée. La vitesse, ça fait partie de l'art de la grandeur du leadership. Il y a des temps de se ralentir et il y a des temps d'être vite. Il faut avoir la balance. Il faut avoir la balance. Vraiment. Demande c'est là. Nous, on est décidé que an ka jamana tɛ to nin cogo la. Assimi Goïta, 70%, 75% de la jeunesse malienne est moins de 25 ans. Mali sigiyɔrɔma 100 ni malien den bɛɛ labɔ. Mali sigiyɔrɔma 75 ou bien 70 o de ye denmisɛnninw ye. Wa a bɛɛ bɛ san 25 duguma. Donc o de ye tiɲɛ ye. Donc ni e ko k'e tɛ fɛ olu ka kɛ e kɛrɛfɛ. Donc vraiment i bɛ ka taga sira min kan, an b'a fɔ ko fili b'a la. I ka bɔ a sira kan dans le respect. An b'i deli Ala kama. Donc n'i y'a ye an bɛ yan, an sera yan de. E jamana kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔninfin bi jamana sigiyɔrɔma 75 bɛ mɔgɔ minnu kɔ, e taara o bɛɛ ɲɛmɔgɔ don kaso kɔnɔna la. E ni mɔgɔw bɔra ka kuma e fɛ, e ko ko e ne da t'a la, ne tɛ dɛ, ne t'a la. O ye mun kuma sugu ye? Kan'o fɔ. I ye jama ɲɛmɔgɔ de ye, i da b'a bɛɛ la. Jama ɲɛmɔgɔ da b'a bɛɛ la. Quand on devient leader, on est impliqué à tout. Donc i da b'a la. I bɛ mɔgɔw bila denmisɛnnin minnu b'i bolo kaso la, u ye mun kɛ a ma ɲa, ne b'a dɔn a ma ɲa. On est tous avec vous. Mais jamana bɛ yɔrɔ dɔ de la, on doit mettre le pays avant tout. An k'an galvaniser tuguni, an ka tugu e kɔ. Donc yɔrɔ in na, ni Boumabel kumana kunun surɔ, donc a kun kan ka na don, an kun kan ka kuma bi tuguni, mais an ma se ka kuma, i bɛ sɔrɔ a occupé la. Donc an bɛna fɔ Mali vidéokɛlaw ɲɛna, Amara Sila, Gidilajɔ, Boumabel, Seydou, aw bɛɛ, Ibou Sy, aw bɛɛ lajɛlen, mɔgɔ mɔgɔ ka baara ye chronique ye. An bɛ fɛ bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ bourse de travail la mercredi don. An bɛ fɛ bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ bourse de travail la mercredi don. An ka feere route dɔ bɔ, an k'an ka communication kɛ diɲɛ k'a mɛn. O yɔrɔ la n'an ye mun ta yen, an bɛ bɛn o kan. I ye faamuya? A b'a kɛ Ala na kira kama. A k'a dɔn k'a fɔ ko ni Mali ɲɛna, n'an bɛɛ tuguna président n'a nɔfɛmɔgɔw kɔ, aw bɛ fɛn sɔrɔ Mali kɔnɔ, aw ma sigi ni mun ye. Aw bɛ tɔgɔ sɔrɔ, aw ma sigi ni mun ye. Aw bɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ, aw ma sigi ni mun ye. A b'a kɛ Ala na kira kama, a ka sabali. A ka fara ɲɔgɔn kan, a ka don da kelen fɛ, a ka bɔ da kelen fɛ. A ka jamana in bila fɛn bɛɛ ɲɛfɛ. A ye jamana in bila fɛn bɛɛ ɲɛfɛ. C'est très très important. Donc Mali parti politicien n bɛna mun f'u ɲɛna. U ka dɔn k'a fɔ k'olu ka bɔli k'a tɛna sɛ dabɔ ji la. Aw bɛna aw jɔ anw ma k'an ka taga élection na. Zelensky ye mun de fɔ tubabuw ɲɛna? Zelensky m'a fɔ tubabuw ɲɛna k'a tɛ taa élection na. A ma kɛ. Zelensky m'a fɔ tubabuw ɲɛna k'ale tɛ taa élection na. Mun na ko a tɛ taa élection na? Ko parce que ko il est en guerre. Zelensky ko k'a tɛ taa élection na ko parce que ko ale ka jamana bɛ guerre la. N ko élection kan ka kɛ Ukraine. Pourquoi élection tɛ ka kɛ Ukraine? Pourquoi tubabuw tɛ ka Zelensky tɔɔrɔ? Pourquoi on n'embête pas Zelensky? Parce qu'il dit qu'il est en guerre. Il dit que tant qu'il est en guerre, a tɛna élection organisée. Aw bɔra ka marche ko la. Vous êtes sortis pour faire des marches sur ça. Comme vous êtes autant démocrates. Est-ce que aw bɔra ka marche ko la? Aw bɔra k'o dénoncer. N'o fɔ aw ɲɛna, n ko aw kɛlen bɛ k'a ye anw denmisɛnninw n'an ka président de ɲɛ la. Mais an y'an ta to Ala ma. Parce que an m'a ye anw ɲɛ la. Nous, on a des excuses. Parce que anw bɛ minɛ de ka taa kaso la. N'anw tun tɛ taa kaso la, a bɛɛ ni kuranɛ cɛ, aw tun tɛ bɔ kɛnɛ ma. Mais a bɛ komi a dabɔra kama de k'an bɛɛ minɛ k'an bɛɛ kɛ kasoladen ye, ka maliyɛn denmisɛnninw yɛrɛ tɔgɔ kɛ u tɔgɔ ye k'u jamu kɛ ko kaso. N'an bɔra k'o kuma fɔ, au lieu que mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan ka président encourager a k'o kuma mɛn, i bɛ tila ka Mali misi dɔw kumakan mɛn ko n bɛ n bo dun, n bɛ n bo dun. N bɛ n bo dun, n bɛ n bo dun. Aw ka jamana bɛ ka ci aw sigilen ɲɛna ko n bɛ n bo dun. A y'aw bo dun, an t'an bo dun. Parce que hɛrɛ b'an ka jamana kɔnɔ. Ni bo dun nana, an bɛ bo dun dɛ, mais an t'an bo dun. Parce que an ma se bo dun wɛrɛ ma. Aw bo dunna ninnu. Zelensky tɛ exemple ye. E ye mɔgɔ da magal'o la. Ça, c'est l'exemple frappant. Les politiciens maliens qui ont fait tout genre de corruption dans notre pays. On doit les envoyer dans le, devant les They all need to be in the front of a battlefield so we can build our country. Mais vraiment, il est temps qu'on revienne au basic. Et 3 ans, on ne fait que nous distracter. Il n'y a que de la distraction. On ne parle jamais du développement de notre pays. Mais il faut qu'on sorte dans ça. Nous ne sommes pas des tonneaux vides. Nous ne sommes pas là.